Mali kono Mali ko ka foli karangara ka dizigiri plisi flabaga bela jele ma chani muso demse ani makoroba ka bela jele fona ka wati abna jafla ka be wati ma nala sona ma ka fa bismillah ka muso mandi ka yiri kene muso ka balmaga na dinga fe sila galu jani professeur ma ka sibi ja ke nyofa beli ale ta commentaire table na kuno yira dro mo ba do ko mimbi nala sona ma mo assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ni haskila nga yiri kene ka ko so yana nga do bi tam gono fundi kalbo ma folo fola sila ambe foki wala nyuma do fambe fodi takanje ci zigir principe pro jaranye ko be siru yeda amba fu jaraye ko fanti nyina man kan bo fu kan ngena ma Mali kono ani Mali ko fay munu suglu me shu ani klenu ba laje do ambu fana foku wala nyuma do alhamdulillah inshallah ka daga fulga salman banga bi yiri kana na anti taroja ay yiri dota yiri mbe sura fa rafuna klebi en fanfe ba wole ko gligi an woni chama ba to ko me ko gligi na ben nye professeur do kala de bo do donc ni be fay nelga mogola ani nelga mogola mi ba do a tia fura gligi ni nega bo alhamdulillah sila ida mara ko badola nega bo yere fro ani di muruga dalu kangara kanit parce que to yere nyumana ko bana ko mega usani bana froke ida mara nega bo ni gligi la do muna a tia fura wuli bali bi silania ale laben ke ka dichema ibe bolu fuka ti sacha ko problem tipso Allah bo ibe ka fam flo fuka tati la mo ke mui ali ti changer ne ga boli bake okay ka chem to itwala banatiso tia ko problem tenso ale dalbi Allah bo o gilgi la don amba le ni ne ga bo baro di kam parce que tia france me qualité de bononika nya fi nyana ngocha do be fanga bare tula do be bita so yere fanga c'est-à-dire ali fanga bala ngana ikilinga ka flana kali bi kala bon do yere be bita so nyana lega sim so maduno abana ko be bla bana milanko d'accord men ne ke bu ani gilgila do ngoni manuka anga foro tokoroba anyi ni dalu yonde okay ulu kumi dalu imbara ubi san kemeke ci atici ubi san kemeke banati ci aso ubi san kemeke hati shino bi dewo Allah akbar parce que ci a ko problème nya fa infection flene ni infection mo gomene ci akonna infection de jijama boy bo infection flene na ci soro infection du mo bayre be mo empêchalité de so Allah akbar Allah infection mana bunya hali ci ala abi empêchité de so bo jabati fana fene ni jabati jugara mo wala abi problème were kiri abato ci ayre ti fonctionner Allah ibi do karamo ka ni mo go ka ci afura ka di bi ci gata iba foko no ka shimandi parce que bana wede di bi jabati e joli di ci ya du flene circulation fin de be buli arama de joli sera fait force bu mi do ci ala foi ta ko no di jolite donc di jabati bi wona problème d'accord donc o kama anyi ni dalu soro nga choro buru anya soro folo o ba daga jigla soma iba doni choro bula ba ji doni mi o choro ba ka nyana ma yake kushi jalala o taso fanga do waya o taso ka fo fana ko abina ni problème do be na edala chiakola sila ni ni utiliser ga ba c'est terminé d'accord avec la famille mo do be ta so rabe san kemeke aka chia fanga ti doya aka chia force tiba aka chia bitu hanola ni dalu ingiligi na do ni negabo ali ni di ali furajila maridu ali girana na kenengena na ma ka chia to fanga bala d'accord ka chia to force bala ka chia ere kishi banama sari tia fura do be ta so force ni fanga ali tete ali binali ke tugamuna ni ataki to tugamuna bana ere de ti sortu Allah sari ali bi kumbe ali bi kishi ali bi dulu kore karamo ga ni mali ba farati ni ga danan glanto ko to ka kai ni ani be choche bulu bi desala de ai no ni bi choche bulu ga foki ga ma fi ga dana tamde anga ni be chaman kenere Allah ni bi chaman kenere Allah o kama ali flani aka kampela d'accord parce que bi ka kene bi iba fo ko bisaka shi ni muso bisaka ko beke bi bisaka muso sabata kan bila abe mara be tishinido ni anga folo choroba nunu tura muso saba muso nani bubu o toro ka menga o makulene jirla o makulene dalula
nga sisa e ka ko ka teli o e muso saba e ki pange ata surtout bi amin na jinin glela ami koro glela donc ni ala ma faratika ibita dese kasoro I demsena ma do muso be muso laban ka ta kasoro I kun be se ka ko ka dalu ni ka ki yere la mu ma to bi bolo fo ka ti sa ite cha ko donc nege bo ni giligi la do ale ka akan che be bolo bana be nawo I kan anta bana te nawo I kan anta parce que ni kaima de be air de permettre kana cha ko problème yi ka nyana ma ya mu mebe o kama ne ba nyini mo hali munu de la nga kulungala nunu ta ani munu de la nga cha foro do ta bana gunu ni fe woro ta ama fuye ni kana ta bef d'accord ni yɛrɛ de ye k'i prévenir c'est à dire ka a kunbɛ prévention yɛrɛ de ye ka bana yɛrɛ de kunbɛ bana yɛrɛ de t'i minɛ I bɛ kisi cɛya ko problème ni ala sɔnna inchallah bamananw ko ten ko bana kunbɛ ka fisa bana furakɛ mieux vaut prévenir que guérir Mali kɔnɔ Mali kɔ kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ ni cɛya fura in na professeur Makan Sise ka dilannen n'o ye giligi ladɔn ani nɛgɛbo ye di fana bɛ k'a la dɛ di bɛ k'a la ni ala sɔnna ma donc I bɛ professeur wele a ka nɛgɛjuru sira la n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ e kan k'i ta sɔrɔ cogo min na I kɛra diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ professeur bɛ n'o f'i ye numéro kelen in filɛ n'a ka jaw ɲɛfɛ minnu bɛ Mali kɔ k'a bɛ indicatif kɛ 00223 77 18 13 94 ni o Congo ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ na ala sɔnna ma n bɛ dan se an ka bi yiri kɛnɛ émission na kosɛbɛ I bɛ dugawu k'a ye donc ala b'a fɔ allahumma salli ala al-mawsufi bil karam wal jud sayyidi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin